لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedanaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence dunia travel service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Oh bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniou, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est pas trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô?
EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 tani wolofla bi sabani woro bi wolofla ni duru ngo bi kono ni sheki tani wolofla bi sabani woro bi nani ani duru ni sogoma ala kan bela kisi janfama ala kan kisi lebuni gere ni yeko flama biye taratai novembre kalo tle muga ani woro samba fla ani muga ani nani somada na andabna na kuna fonu munu na ula kumaba o yeniye premier ministre ka barake oro la shogero tuye mamunu ga conseil spécial ye no oye matani kelenye chargé de mission matan ani kononton abla ye ulu ka tali seben boama a yira ka boko ulu tise ka barake primature la tuguni premier ministre yere na barake ni kuntlena miye ayo nyefo a barake nyogo nyana kunungo ministre mi be seko ni dongo kuna ministre so konnana Mahmoud Dafe ale bara la temena alema andogo ligino fe Boubacar Jane ale kara edem ministre babinu kunungo atara minon chakadi alema okara ulu ka passation aka ma folo bismillah okara energy directeur yi kele min boro kono amna na oda outlook jamana konnana ansongo ka ofe école sodo daelela ale kun datugura ni kabini samba fla ani tan fla mi ba fla be ka ofe yi école so be ka datugu sabula ko école karamogote ansongo ka ulu jara ka jolidi mi ye joli boro bisaba uyo soro ko di uka dogotoro soma bara mu meke sanga ofe no na ko tigu ye ulu ye sugu sigi senga na ko be se ka labeni mina munu ye ana be se ka labeni bagaji munu ye olu barake chrétien dine maubi labena katuka hijila kitaka ofe kunungo kati munu mena na tama ka bo bamako katasa ka bo katisa kata ulu la kunungo bamako tlenani tamadu ninkalo en tlemuga ani segi ambu kumbe kitai amu keba ke la yere amu se ka tama tuma nunu bitle nani tama ga ngubi shuk ngo kono na ni fona ambe dugo ke zinta tiena demsanu chara la kosebe shifin chama uyu seno zinta la ajara chrétien dine mawye miye iji esa alaka ale do irana lebe damne ni kalon tle mugan segi kata kun fori atle bisaba obeke kitaka olufe kita ere fana labon be ya saka sega église ka franga jetugomi niye andonga en songomada ina soni 600 amna na nimbela jele wala absega famia tugomi neni nga chedo keba alebia Ibrahim yere farala fana to ka bibe fanga yinina amara nu keta fana bia aninere soni samba bela jele wala koni mami bola sanji ye
kebaw mangi kunda baji kan dɛ an bɛ tilen ka min fɔ o ye ko maa o maa ni karamɔgɔ tɛ la waati bɛ e waaju bi sɔgɔma in na an bɛna an da don Mali bugunatigɛ sɛbɛnko la. Bugunatigɛ sɛbɛn an y'an ka maakɔrɔw ɲininka ko kabi diɲɛ bisimilahi min ye an ka maakɔrɔw siran sɛbɛn ye a nana sɔrɔ cogo di ni maa caman hali bi n'olu tɛ sɔn u ka sɛbɛn ka ta ou bien maa ka don u ka du kɔnɔ ko ka taa ɲininkali kɛ a fɔlɔ kɛra mun ye tubabuw nalen olu tun bɛ maaw bila ka taa maaw ta maa minnu bɛ yen n'u y'olu tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ taa bila jagoya baaraw la walima u bɛ taa n'u olu ye a caman bɛ yen olu feerela dɔw taara jɔnya sira fɛ o bɔlen kɔ yen ekɔliko fana ta kɛra ten cogoya kelen na dugutigiw olu tun tɛ sɔn k'u denw di ka taa kalanyɔrɔ la u tun bɛ maa wɛrɛw de di sabula bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛ i den ka to i kɛrɛfɛ sɛbɛn ɲinini a yɛrɛ yɛrɛ nana daminɛ waati min maaw ye tɔgɔ falenw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka jamu falenw kɛ ka kabila falenw kɛ fɛn caman ferekete yɛlɛmalen no bi o de la maa caman bɛ yen maaw b'u yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la u jamuko la u tɔgɔko la u bɔyɔrɔko la a bɛɛ sɔrɔla bugunatigɛ sɛbɛnw olu ɲinini fɛ impôt kani o nana an tɔ bɛɛ lajɛlen siran tuguni sɛbɛnko ɲɛ nka a dun kun bɛ sara dɛ tubabu taalen Modibo Keyita ale ko a bɛna ta an ka bugunatigɛ sɛbɛn ɲini an yɛrɛ la koyi carte d'identité ale nana o hukumu kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ tubabu taara ka sɛbɛn minnu to yan indigène sɛbɛnw n'a tɔw i bɔyɔrɔ n'i ka diinɛ n'i ka fɛnw tun b'o kan Modibo nana ka n'a lajɛ i fa tɔgɔ i ba tɔgɔ i yɛrɛ bɛ baara min kɛ i ka diinɛ ko kuma o tɛ a la i ye maliyɛn ye point barre tɛmɛ tɛ kɛ o kan o fana tali an ka maaw y'u dogo anw bamananw y'an dogo anw sinafɔw y'an dogo anw filaw y'an dogo an dɔgɔnɔw y'an dogo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ duguba kɔnɔ baara kɛ olu kelen kelen sɔnna ka sɛbɛn ta aw ye sɛbɛnko gɛlɛya nacogo an ka jamana kɔnɔ wa hali bi maaw bɛ jamana in kɔnɔ y'u ka diɲɛnabɔ kɛ fo ka taa se lahara u tile kelen u ma sɛbɛn ta wa maaw b'an cɛla hali bi u ma sɛbɛn ta u tɛ sɛbɛn yɔrɔ dɔn jamana min kɛra ten cogo la kabini a bɛ fɔ aw ka so kɔnɔ ayiwa i t'a girin na nin ye i tɛ tubabu ninnu nɔfɛ nin ye n'i ye sɛbɛn ta n'an ka du ko fɔra an b'i gɛn ka bɔ du la dɛ i tɔgɔ tɛ bɔ tiɲɛ na kabini o waati fo ka na se bi ma o fɔra mɔgɔ minnu ka du kɔnɔ olu sɔntɔ sɛbɛn na a bɛ gɛlɛya dɛ sɛbɛn kɔrɔ k'i dɔnnen don an mara Bamakɔ yan maakɔrɔw tulo bɛ an na yaasa i kun ka se ka buuru dun tubabu tun bɛ taa aw ka so lajɛ de table à manger bɛ yen wa a bɛ dumuni kɛ kuyɛri la wa papier bɛ maa joli bolo den joli bɛ ekɔli la maa joli bɛ tubabukan fɔ u bɛ sɔrɔ ka aw autoriser aw ka buuru dun o kɛra Bamakɔ yan dɛ mɔgɔw tulo b'an na o an faw n'an mɔkɛw caman bɛ balo la hali bi halisa Ala ka sida ni kɛnɛya d'u ma Ala k'u mɛn an kɔrɔ an mara an bɔr'o la carte d'identité tora sen na kalata ko in ale de nana ni sɛbɛnw falenni ye k'an b'a fɛ ka yuruku kɛlɛ fichier électoral tɛ se ka ye wolosɛbɛn tɛ sɔn an fɛ yen du sɛbɛn tɛ sɔn carte d'identité maaw b'o dilan ko marabatiga o y'a sɔrɔ sɛbɛnko a ma gɛlɛya ta ka kɛ gɛrɛntɛ ye duguba kun falen tɛ maa minnu tun b'a ta o kun ye maa kalannenw ye minnu mago b'a la ne ekɔlidenw nka bi bɛɛ mago bɛ sɛbɛn na an mara hali aravɛki tali la ATT nalen an y'an dogo anw de ye kɛlɛ kɛ yan ka marché k'an ti AMO fɛ a ko bɛ cogo di bi a bɛɛ ti sɛbɛn ye ayiwa an ye aravɛki kɛ an jatigɛlen kun do koyi an ko ni ninnu ye nin bɛɛ sɔrɔ ka du bɛɛ sɔrɔ tan a kuma ka ca an mara n ko du dɔ la du carnet bɛ di n'a dira don min na o dugusajɛ maa si t'a ye tuguni
wa i si bɛɛ a to kule ka ti jɔ dutigi ma ko du karine jam bɛna taa nin kɛ a bi on s'en dormi dehors donc jamana in kow daminɛna tan de nka bi an bɛ taabolo min ka diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ taabolo falenna ko caman bɛ yen bi maa caman k'u banna o ma u bɛ k'o nafaw dɔn bi bɛɛ lajɛlen mago bɛ sɛbɛn na sabula hali an ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ don kari kɔnɔ k'a fɔ ko a nana ka papiyew ye amara o papiye ko hukumu de kɔnɔna na sɛbɛn 3 fo 4 5 o bɛ an fɛ yan a y'a bolo kuru carte d'identité kɔrɔlen n'a b'i bolo Mali kɔnɔna na munumunu na yan se tɛ k'i ma n'a dati ma ban carte d'identité kɔrɔlen hani nina n'o b'i bolo dɔw b'i mago to permis n'o b'i bolo dɔw b'i mago to passeport i bɛ se ka tɛmɛ n'o ye min ye aw ka papiye dɔ ye an m'o papiye u bɛ sɔn nin bɛɛ la siraw la bi an n'an dafɛ jamanaw an mɛnna an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'an bɛna taa biométrie la an tilala ka sécuriser ni national fara kan a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ carte d'identité biométrique sécurisée et nationale o kɔrɔ ye mun ye maa o maa n'o sɛbɛn t'e bolo e tɛ se ka taama nka komi baara kɛcogo ma kɛ maaw sago ye Mali gouvernement ko ni carte nina b'i bolo i bɛ baara kɛ n'a ye ni biométrie b'i bolo i bɛ baara kɛ n'a ye n'i taara n'i ka carte d'identité n'a date ma ban o banque mɔgɔw na seereya tigɛ nka a mana den kura de wolola ngɔyɔ la kunun ni kunnasini ko o ye mun ye wɔlɔfɔw ko k'anw ka nina tɛ don olu fɛ yen tuguni nina bɛ maa o maa bolo wɔlɔfɔw ko ko petu ko yen kɔni tɛ biométrie walima passeport sira fara pankuru kan o de daminɛna sisan an bɛ tilen k'a fɔ yan n ko n tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ ka ɲɛ o tɔgɔ kolo in dɛ o di biye feerela ma banna a ko k'i tɔgɔ kan don kari kɔnɔ n'i tɔgɔ jɛngɛnen ye e foto t'a la taa n'o ye bani fɔlɔ ni ko sigira sen kelen kan i n'i ka papiye yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ Senegal ko anw ka nina k'ale t'a lakodɔn nin y'a dɔgɔkun kelen Mali ni Senegal dancɛ la papiye minnu bɛ yen n'u bɛ sɔn olu la carte biométrique walima passeport conseil de malien mun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan kɛba ninnu n'o ye Abibu ka tɔn maaw ye u ye wulikajɔ kɛ k'a da tulu la k'a da jaba la wɔlɔfɔw k'u ma he anw bɛ papiye kelen de dɔn wa o papiye in fana CEDEAO bɛ min kan dɛ CEDEAO bugunatigɛ bɛ min kan aw ka biométrique CEDEAO in an b'o de lakodɔn bi ko de daminɛtɔ filɛ nin ye tan hɔn n'an ma wuli k'an jɔ kɔni parce que nina in n'i ma fili kɔsa in na Air Burkina ye ne ta ka taa ni ne ye o de la koyi ni ninnu ye ne sɔrɔ ye a fɔ o kun tɛ n kɛlen ye wɔlɔfɔ ye wa maaw kun tɛna kuma sugu bɛɛ fɔ ko a so ninnu y'a gɛn ala farala n ka koyi Amara maa joli bɛ yen bi k'o ɲɛji bɔlen don Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ transporteurs y'a da tulu la k'a da jaba la u y'u f'u ɲɛna ko he anw ka jamana yan anw tɛ koyi an ka ɲɛmɔgɔw de ko k'an ka baara kɛ ni nin ye an bɛ baara kɛ ni nin de ye carte biométrique CEDEAO passeport CEDEAO n'o b'aw bolo aw bɛ don anw ka jamana kɔnɔ Lansana Dawu studio tamani mɔgɔw ye kuma da ale ma ale ye donibatala ye a bɛ mɔgɔw ta Mali kɔnɔ ka taa n'u ye Senegal a ko ale ka passageru u y'u lajigi dɛ u ye bɛɛ f'u ye 11 sɔrɔla a la passageru la u y'u lajida frontière la k'u tɛ se ka don Senegal ko sabula ko min ye wɔlɔfɔw ka ɲɛmaaw ye ko carte nina k'a ti baara kɛ olu fɛ yen tuguni Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ min ye taa ni ka segin ye bɛnso chauffeur u ye a ye k'a fɔ ko degun bɛ baara in na min ye i b'a dɔn k'a fɔ ni ko kɛra tancogo la an bɛ ɲɔgɔn négocier wɔlɔfɔw ma sɔn négociation ma dɛ an bɛ dɔɔnin di u ko k'ale u ti belebele minɛ ko min fɔra ninnu mɔgɔ ninnu u bɛ segin de
u ti don dɛ u bi segi maa caman wɛrɛ fana bɛ yen biométrie tun b'olu k'olu donna ayiwa chauffeur kɛ kɔni de ye problème sɔrɔ sa dɛ i y'an ka wari minɛ k'i bɛ taa n'an ye Sénégali an sera frontière la k'anw di tɛmɛ k'e ka taa ni tɔw ye yɔrɔ la kɔni f'i ka ɲɛmɔgɔw wele k'a lajɛ o y'a sɔrɔ basimugu ni tigajala ni fɛn mun b'an kun an y'o bɛɛ dun k'o ban da ye an sigilen don ka ɲɔgɔn filɛ sa o ni ne tun bɛ yen ne tun bɛ taa douaniw kan fɛ o n'u ye n balo ka segin o b'a fɔ ko don Amara nin ko in ti yɛlɛ ko ye an tilenna ka kuma mun fɔ yan o don o de ye nin ye tancogo la studio tamani mɔgɔw ma dan o ma dɛ u wulila ka se Mohamed Lamine Ban ma maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen don malidenw minnu bɛ kɔ kan ani adamadenya min bɛ u ka tɔn kɔnɔna na o ɲɛmaa bɛ maa min bolo a ko Sénégalikaw k'u ti Mali contre la han k'u ye min fɔ nin ye k'olu y'u ɲininka k'u ko de ko jamana o jamana ni carte biométrique CEDEAO in t'i bolo i ti don Sénégal walima passeport o ka k'i bolo Amara olu fana ko k'u b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ Sénégal sira kan u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka carte biométrique bɛ se k'a ta cogo min Sénégal sɔnnen don min na ale fana ko maa maa bɛ yen ko carte biométrique CEDEAO b'o bolo k'olu sen k'olu ma problème foyi sɔrɔ olu donna nka waleya in ko kɔlɔlɔ b'a la dɛ ko f'an ka ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri Amara kuma in fɔlen an ye welewelemada kɛ ministre ka maaw ko u bɛ labɛn na u bɛna bɔ ka kuma fɔlɔ u bɛna mun sigi sen kan dɔgɔkun in kɔnɔ maa maa bɛ yen ko défaut b'i ka papier la yɔrɔ bɛna na yira maaw bɛ se ka taa yɔrɔ min k'u y'o mɛn k'o bɛna na kɛ maa maa ye biométrie b'i bolo dɛ m'a fɔ ni na dɛ a ye n ka kuma lamɛn ka ɲɛ parce que sisan ni m'a préciser mɔgɔ bɛ biométrie bɛ maa min bolo ko défaut bɛ a la u bɛna na olu lajɛ k'olu corriger yɔrɔ ka yɔrɔ dɔ sigi o kama filanan ye mun ye AES papier bɛna na bɔ cogo min ministre yɛrɛ bɛna na bɔ don nata ninnu na ka dantigɛli kɛ o la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ministre so mɔgɔw ko u b'a dɔn ko degun bɛ maliyɛnw kan sɛbɛnko ka gɛlɛ Zeyn ko premier ministre ye ordre d'u ma fɛɛrɛ ka tigɛ u kana maa si ɲɛji ye k'a ko a tɛ fɛ ka mankan mɛn papier ko la fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka sigi sen kan sabula ale yɛrɛ premier ministre b'a kɔnɔ han administration territoriale ale ni Dawudu fila olu de bɛ fɛn in dilan a ko la sisan Amara an kɔni bɛ min f'u ye n'a sɔrɔ an ka biométrie donnew b'an bolo k'o ye o kɛlen don nin ko man ka gɛlɛya ala barika la a man ka gɛlɛya nka degun kelen min bɛ yen ni ne yɛrɛ ɲinɛna k'o ɲininkali kɛ ministre ka mɔgɔw la surɔ o de ye Sénégalikaw ko carte biométrique CEDEAO an ko carte biométrique AES o sɛbɛn bɛna na kɛ cogo di ne yɛrɛ kɔni bɛ o ɲininkali kɛ parce que comme an tilara ɲɔgɔn na surɔ ɲininkaliw la bi n bɛna segin k'o ɲininkali kɛ 18h waati ni min bɔr'o la n b'o da mɔgɔw tulo kan maa caman bɛ ka messagew ci anw ma ka ɲininkali caman kɛ anw na ayiwa jaabi t'an bolo fɔlɔ dɛ jaabi t'an bolo nka an b'a dɔn k'a fɔ a ko in ɲɛmaaw y'a ta seere la parce que nin ye Sénégali ye i b'a sɔrɔ Gana ta ka jugu o ye parce que Gana ka papier ko olu tɛ tulonkɛ papier ko la wa ni Sénégali ye nin kɛ Côte d'Ivoire b'a kɛ ni Côte d'Ivoire y'a kɛ Benin b'a kɛ ni Benin y'a kɛ Togo b'a kɛ a tɔ bɛna to anw ni Burkina ni Niger de ye an de bɛna na sɔrɔ papier ninnu na ɲɔgɔn bolo o ɲuman ye min ye an ka ɲɛmaaw ka kɔn an ye nin fɔ a mɛnna n'an k'an bɛ don AES kɔnɔ an k'an ka fɛɛrɛw tigɛ joona a kana kɛ bila ka suma ye wɔlɔfɔw ko bi nin na sini n'an taara biométrie yɛlɛma k'a kɛ AES ye n'u bann'o fana na dun n'an ye passeport Burkina passeport in fana ta n'u ko k'o fana tɛ don u fɛ yen dun o min kan ka kɛ AES passeport ye nin bɛɛ ye ɲininkaliw ye ministre kan ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ min na joona dantigɛli ka kɛ jamanadenw ka faamuyali kɛ nin na ne yɛrɛ bolo gouvernement ka conseil de ministre min bɛ kɛ sini u kan ka kuma nin ko in kan maaw ka se ka u ta n'u bila dɔn u kɔni ye min fɔ anw ye o de ye nin ye fɛɛrɛ bɛna na sigi minnu ka biométrique ni défaut bɛ a la o mɔgɔ yɔrɔ bɛna na yira mɔgɔw la u bɛ se ka ɲɛnabɔ u kana t'o fana kɛ Mali fonctionnaire
ala ka sababu ɲuman k'a ye ɲuman b'a la fɛn o fɛn ɲuman b'a la Amara n t'a dɔn a bɛ nin kado in di maa min ma sa dɛ Premier ministre kununkan ye kado d'a ma bi fana kado fana y'a ta ye ayiwa jɔn bɛ taa n'a ye Keba Keba k'i ka taa fɔ je le répète ko nin y'an ka sɔgɔmada in na kado kura ye ka d'a ma Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Ayiwa kunungo an y'a fɔ aw ɲɛna n ko sayikaw olu bɔra n y'u bɔ ko 4nan ye kalanko gɛlɛya lakanako gɛlɛya baloko gɛlɛya sirako gɛlɛya u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna bi wolomasiri tabaw jɔyɔrɔ mun tun bɛ yen min ye fanga ka ciden mun kan ka kɛ n'o ye kɔmanan ye nin bɛɛ lajɛlen degun u y'u da don a la kunungo u taamana fɔlɔ ka tila ka taa tuguni lajɛ kɛ u ka ekɔliso kɔnɔna na dugu a ɲɛmaw dugutigi ka taa fara fasodenw ka tɔnjɛkulu la musokuntigi dugu minnu bɛ yen ni olu fana mɔgɔw y'u sigiyɔrɔ bila nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ta an ka taa Sayi Sana ale bolofara kɔnɔna na. Mais Sana Sayi kumene dugu 27 la dugutigiw bɛɛ ɲɛmaa ye b'a fɛ ka mɔgɔw bisimila an sera ala k'an tilen hɛrɛ la marche kun ye min ye an b'an ka hakɛ de nɔfɛ walasa an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min a tɛ bɔn an na dɛ ne gɛlɛya ye sɔrɔ wajibi i bɛ kasi n'ala y'a nɔgɔya cogoya min na a bɛ nɔgɔya ala k'a ni sababa fɛ gɛlɛya min bɛ jamana sigida kɔnɔ bi komini kɔnɔ bi a dogo tɛ maa si la ni fɛn bɛ fara a kan foyi bɛ bɔ a la an hakili la a bɛ da yɔrɔ min na a mɛ dan y'a sagona o kan parce que n'i y'a lajɛ Sana komini kɔnɔ Sayi komini dugu 27 kalan tɛ yɔrɔ si la o ye kojuguba de ye jamana si tɛ se ka développer ni kalan tɛ jamana si tɛ se ka développer ni lama tɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na i tɛ se ka kilo kelen taama k'a sɔrɔ ne ma dugu ma don ɲɔgɔn na a y'an salo dugu minnu wulila ka na Sayi yan a ye dugu tɔmɔ u bɛɛ bolila k'u bɛ ɲɔ to a mɛ tigɛ bon ɲinan fana ne na fara a kan ci yɛrɛ bɛ kɛ den na de k'a bɛɛ b'a tigɛ i y'a dɔn gɛlɛya kɛra an kɔni b'a ɲini fanga fɛ u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na pourtant an bɛ se ka hakilina sɔrɔ n'o tɛ gɛlɛya kɛra dɛ ne gɛlɛya tɛ fila ye dɔ kɔni kɛra adamaden sɛgɛnna fo ka taa dama tɛmɛ ayiwa an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin k'a fura ye y'a dɔn bɛɛ ala k'a ɲɛgi di an ma. Sayiko Sanako Sayiko Sanako Sayiko Sanako a bɛ san kalo 11 na a tile 25 2024 kɔnɔna na an nana an ka nisɔngoya de yira an bɛ fɛ ka an ka dusumangoya yira tɔɔrɔ min b'an kan k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ne tɔgɔ ye Abulayi Gindo ne ye Sayi société civile ɲɛmɔgɔ ye degun min b'an kan bi bɛ se k'a fɔ a dogolen tɛ jamana ɲɛmɔgɔw la nin y'an bɔko 4 de an bɔra ka kulo mɔgɔ tɛ k'an jaabi an bɛ fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u k'a lajɛ u ka Sayi lakana bi bi in na an ka dugu minnu wulila san 1 tɛmɛna Sana arrondissement ye dugu 50 kɔ de ye a dugu 50 kɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ jaadiwale tigilamɔgɔw bolo ko Sayi dugu a dugu tɔ bɛɛ fo ni min wulila ka na fara Sayi kan sinon n'i ma fara Sayi kan o kɔrɔ ko i bɛ jaadiwale tigilamɔgɔw de bolo donc fɔlɔ an ka sira bɛɛ kun tigɛlen don fo k'a tɔ ani Matumu cɛ de ani Matumu cɛ ye 3 kilomètres o yɛrɛ y'a jɛnyɛlen ba sinon 2 kilomètres de don sisan o sira fana tigɛlen don a la an ti don an ti bɔ nafɛn bɛɛ tigɛlen don a la kɔngɔ banna gɛlɛya banna an bi fɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ hali bi u ka lakana sabati an fɛ yan pour que an ka lama an bɛ se ka kɛ cogoya min na n'a fɔra dugu 50 kɔ o bɛɛ de bɛ jaadiwale tigilamɔgɔw bolo
aw munungo anti bengan fanata u kemme ka unisiri ka dangu anti bo anti ta yorosi kongo ni gele ya wode bi ni kan fa fonga yene tigla mo na bora kana mo sitea commandanti en fait service technique en fait al service technique mo kele mi ngombo fa jadi wala tigla mo yo fa siraka a 2 km do sida aw yene tigla bo wa mba ko gele u ba kala ma ko jamana nyamo ba kala ma na ami ko ami bo jamana nyamo ni le sen général o kuma aw nga miri la aw nga yeli bela be na ko ne mo mi nga mo te primature la don aw ti lage ne mo mi nga mo ti sente la o ti lage ni mo mi nga mo ti gouvernement o ka yoro ti lage na ma la bo ti nyede na ko jamana ti la aw fa de kale kanu anti ta dugu fe aw dun ta aw la kana na du mo la kana aw be bela mina alaba la ni mi be u dun soro aw dun ti ala de luba aw ga la ni mi aka na la kana na una na aw wonda jamana de ko amana aw be jamana de ko alu bon fa ka ba aw do jamana ko ne ye mo ba mi temelo u to be jina ko no parce que moi son fait de ma uma son fait de ma o do kama u to be jina ko no bidon kulu balu bana fait de ma o do kama u to be histoire ko no da monzo bana ko do de ma o do kama u to be histoire ko no wa sai fana ko do de ma o do kama sai bia wa sana nunu na para jule be sai aw mi fere ka saga ba aw ti bengata jadi sibe wa na ubina ulakana ay na ulakana nat na ulakana aya laga ko na ulakana la ine mi o de do aya lage ne ko jamana ka avancer ko jamana ka kala kalantia on fait abi ya ko so do kono ale ka tanga déclaration ga kuma na fe kuma na tey foyti on fait service technique mo ko foyti on fait comme tanga discours kala yobe to ambi jede kana fara nyonga e ko so kono hino to ko da aya ko so lage foyti kalante on ko demso kembe ka kalange uyete huzero ko ngata lycée damine mais moi tey ou bebia mo to fo du mo ko ma donc jamana nyamo aya lage na ko possibilité ba bolo ka jugu kele vraiment angol ma feye folo ama feye bi ama feye chini wa asimi musala ka kuma timina on jatelen ti on fait sala ko ni ma jada on fait de commune fla de be ni commune yere dugubate abebi benga ngoro o jamana ka nyeta yewa donc na so la on jatelen do on fait ayake ala kama kira kama aye fanga tade kwa nina dralige ka jamana bon nogola vraiment ama bon nogola on fait de wana yel wati tebe hakil be lebula o de be ko fagana na ngol jembe ni lebuye anti do be ngam ko ka pa parce que nya ne ya dugu do wila kana ru ya préféré alu ko dugu ci ati ko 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 fara jatte wala ti la moba vraiment on bulu fofu wala ni do an na mu sara o kelelo anti ko jigi ko bi anti ko jigi ko ci poli te ma nyam ko ko jigi ko ala ko do ke wo ambi sani ko anti be ngata daventi be ala ndo ka déclaration ni kala anga bi de be dangela na ma préféré u kan fa ka ba anti be ngata ko jebi ni gouvernement bi sekola ayna ngo bulula a 2 km na franti sikoso anti tulusoro do ko ko mate o mo ni ka fa amma da lejo halfi ko be la kanana on ne la kanana de fere babu ayna sai na maral la kana ne tɔgɔ ye madame Boire Fonda Kulubali ka bɔ Sayi an ka cercle de Masine bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 25 11e mois san 2024 ne ye Sayi commune kafo musow ka kumalasera ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnya la chef général ni sɛgɛn tɛ fila ye anw Sayi commune musow anw sɛgɛnna dɛ ka sababu kɛ mun ye Bambanji wale tigilamɔgɔw ka gɛrɛndɛ ye anw dara ko fɔ anw ka bɛnkan ta wa anw bɛ faso de kɔ faso janfa anw t'o fɛ anw musow tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si an tɛ se ka taa sugura an tɛ se ka taa kungura n'an taara sugura ka taa an naw san hali ni malo kilo 1 de b'an kunna anw natɔ jadi wale tigilamɔgɔw b'anw minɛ fo bɔ sanw na ka tila k'an bugɔ n'an taara kungura k'an bɛ taa dɔgɔ ɲini bɛna tɔbili kɛ n'u ye muso min sɔrɔ u b'o minɛ k'o bugɔ anw musow n'an denw n'anw banana anw jigi ye yɔrɔ jumɛn ye an jigi ye ala ye anw jigi ye dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔ tɛ anw fɛ yan fura yɛrɛ tɛ sɔrɔ anw fɛ yan sira yɛrɛ tɛ anw bolo anw bɛ taa n'an ka banabaatɔ ye yɔrɔ min ka taa furakɛ k'a sabu kɛ jadi wale tigilamɔgɔw ye ni tin ye muso min minɛ a ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn dɔgɔtɔrɔso o baara kɛbaa yɛrɛ o tɛ anw fɛ yan o dɔw bɛ jigin gɛlɛya la fura tɛ sɔrɔ k'i k'ara taa yɔrɔ t'an bolo ko muso de ye jamana ye n'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ ye sɛni général Masina Bakɔ bulu musow an lajɛ sa dɛ
kɛrɛnkɛrɛnyara saa ye komini muso piripati bɛ anw fɛ yan ani donso an b'u fo u y'u seko kɛ halisa Assimi Goïta n'a ka jamakulu anw mago bɛ lakana de la sisan anw fɛ dugu minnu wulila ka na fara anw kan anw n'o musow foyi tɛ anw bolo denmisɛnninw sɛgɛn bɛ musow sɛgɛn bɛ fosi o de tɛ anw bolo du kɔni an b'a kɛ min ye anw mago bɛ lakana na lakana sugu bɛɛ anw mago b'a la dɛmɛ yɛrɛ sugu bɛɛ anw mago b'a la kɔngɔ b'anw na yan ɲinan b'anw na yan foyi tɛ anw n'an bolo dɛmɛ sugu bɛɛ o ye mun ye lakana b'o la kɛnɛya b'o la fiyɛrɔ ani balo o b'o la anw mago bɛ lakana de la sisan e bɛ jamana fo n bɛ dugawu don jamana ye ala k'a basigi ala k'a kolo suma. Pilihan juga mau juga. Ang wuri no kipo ang tukura kina asanggelin temena. Ambe saya. Boy tamlu. Katoro kon ni toro te fly. Ang woni toyara. Ambe minu yara faya, yara toro ne. Ang woni ya nyini nyemo fe. Bisa ande mette me komina o kan demeti. Nota ni toro te fly ang kon segana sa. Oh, ang bore afobo kita ko nyanyini. Posisa, an sigini mo sigita kilina yano. Ame chega angora ga nyom min toy o me tige so me min tebe da samu yara chega fo ko ndamlo ya na bi ga ande me de ko mi na ka ande meti to de ni sega da fly ko na ni toge Ayiwa an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na sa k'a yira la k'a fɔ ko min ye sayikaw ye u kɔni ye ni lajɛ min kɛ kununko o kɔfɛ sa u ye kɔmasegi baaraw fana kɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔli ka sigida fanfɛla la an sɔngokaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye talata ye ale kalanso kun datugura kabini san 2012 kalandenw bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ lakanabaliya o de y'a kɛ juma tɛmɛnen sa nin kalo in tile 21 kalanso in sera ka dayɛlɛ an sɔngo yɛrɛ kɔnɔna na min ye kalanso 2 ye première année ni deuxième année directeur kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ sabula talata ye denmisɛnninw olu ye wulikajɔ kɛ ale n'u ka maakɔrɔw min ye kalanden somɔgɔw ye yaasa kalanso in ka se ka dayɛlɛ Bafula bɛ mara la kalanso dɔw olu datugula nin y'a kalo kelen ye sabula ekɔlita yɛrɛ kalo kelen kɔfɛ sa Bafula bɛ marabolo la a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ yen denmisɛnninw minnu bɛ horokotokaw ka segon sigili la n'ale bɛ ɲanbiya komini kɔnɔna na olu kɔni tolen don so nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko mairie yɛrɛ kɔni ekɔli karamɔgɔ 3 n'o ye fonctionnaire ye o de bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o ekɔli karamɔgɔ 3 kɔni o tɛ se ka kalan kɛ bɛɛ lajɛlen kunna dugu dɔw bɛ bi olu kɔni kun y'a lajɛ sa k'u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ekɔli karamɔgɔ ta nka min ye a ko ye a ma se ka nɔgɔya cogoya si la bi kalanden minnu bɛ yen sa n'olu bɛ segon sigili kɔni kɔnɔna na horokotokaw fɛ olu tɛ ka se ka kalan kɛ denmisɛnninw olu ye kalanminɛn sɔrɔ bananbakaw fɛ denmisɛnnin 140 k'a daminɛ kilasi fɔlɔ la n'o ye première année ka taa bila 9 na n'o ye 9e année 40 kɔni bɛ yen sa olu ye maaw ye maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na karido olu ka donbolo kɛra u ye min ye ekɔliden minɛn ninnu ye sa kaye ni bikiw b'a la ka taa se géométrie minɛnw ma ale ni ardoiseau ni livre ekɔliden minnu bɛ yen sa n'olu ye bananbakaw yɛrɛ ka kalanso in n'o o ye école scolaire Ismaila Jawara ye olu mɔgɔ de kɔni ye donbolo ninnu kɛ sa ka di nin denmisɛnnin ninnu ma sankaw fɛ yen musow minnu bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ foire dɔ sigilen don olu tɔgɔ la sa n'o ye dɔgɔfiyɛ dɔ ye yaasa gɛlɛya min bɔra ka kɛ sisan sanjiko gɛlɛya sanji ye degun min kɛ ni yɔrɔ caman tiɲɛna muso 100 ɲɔgɔnna n'o olu bɛ nakɔ sɛnɛw kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baara in kɛkun ye min ye ka fɛɛrɛ dugukolo kɔrɔ min ye dugukolo waati yɛlɛma minnu kɛra u bɛ se k'olu kɔlɔlɔw kun cogo min ni nɔgɔw ye k'o ni sumansi ɲɛnamaw ye min ye foire in ye sa tile 3 kɔnɔ ale sigira sen ka jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o ye pour aridi maaw ye ka taa fara sa Néerlandais olu ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ka ani danuwaw olu ta olu le kɔnɔ ka jɛrɛ in ale kɔkɔrɔma don nakɔ sɛnɛmusow minnu bɛ nakɔ baara kɛ samiya min bannen filɛ nin sa olu fana bɛ se ka to min na ka baara kɛ yaasa ka tɔnɔbɔli dɔ kɛ u ka nakɔ ale fɛnw na talatayikaw olu bɛ fɛ yen halisa min ye an sɔngo marabolo kɔnɔna na sa a yera sa k'a fɔ ko min ye muso kɔni caman ale ni denmisɛnninw
olu farala ɲɔgɔn kan kari tɛmɛni masɔngakaw fɛ yen an sɔngo yɛrɛ kɔnɔna na sa ka se ka jolidi kɛ jolidi kɔni k'u y'a kɛ sa u ka dɔgɔtɔrɔso u bɛ se ka joli bila ye cogo min na sabula maa joginnen ni maa bananen ni maa joginnen caman bɛ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ minnu mago bɛ joli la joli kɔni bɔrɔ 33 ni o ye sachet ye u sera ka o sɔrɔ yaasa k'o di dɔgɔtɔrɔso in ma ale ka se ka baara kɛ politiki ko ta nasira fɛ général de division Ablaye Mayiga ale y'a ka cabinet maaw fara ɲɔgɔn kan kunungo sɔgɔmada joona fɛ bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lajɛ in kɔni ye ko a teliyara conseil spéciaux minnu bɛ primature kɔnɔna n'o ye premier ministre ka baarakɛla ye conseil technique maa minnu bɛ yen ni olu ye premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw ye sɔrɔdasi fara min ye fasodenw ta ka sa u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye ministre ye a kɔni y'a yirula sa k'a fɔ k'a b'u bɛɛ fo u ye baara mun kɛ ka Sogɛli to fanga ɲɛmaaya la ko o baara ko ɲɛna ale kɔni b'a ɲini u fɛ sa baara taabolo tɛna falen hakilina ni kuntilenna bɛ tali kɛ min na o ye malikura ko ye nka min ye falen min na don a la sa o ye falen kɛrɛnkɛrɛnnen ye yaasa baara yɛrɛ ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a kɔni ye dugawudon kɛ o bɛɛ lajɛlen ye o conseil réunion in banna yɔrɔ min na dɔrɔn premier ministre ale ye baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ mɔgɔ 11 a bɛ fɔ o ma ko conseil spéciaux Sogɛli tun ye jɔyɔrɔ di minnu ma a y'a fɔ olu ɲɛna k'olu ka baara banna min ye chargé de mission maa 19 ye olu fana ka baara banna sɛbɛn ninnu kɔni kɛra sa ka degré minnu abrogé olu kɔni bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ maa caman fana bolo maa minnu b'a la olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔnnen don minisiriso min bɛ ji ni kuranko kunna sa baara yɛlɛma fana kɛra ye Boubacar Diané ale ye baara ta kunun min ye Binu Kamara ye a ye fɛnw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ a ma baara ta in kɛlen kɔfɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye Boubacar Diané ye ale ye baarata kɛ baarata min ni a ye ɲɛfɔli kɛ sa ɲɛfɔli min na sa a bɛna baara kɛ cogo min na min ye kuntilenna minnu bɛ a la foli ni tanuni a y'o ta ka o ɲɛsin maaw ma maa minnu ye baara kɛ minisiriso in kɔnɔna na fo ka na se nin waati ma ale bɛna baara la tɛmɛ kuntilenna minnu na a y'o fana dantigɛ min ye baarata in yɛrɛ bannen kɔfɛ tuma min na sa a ka sɔrɔ sa ka se ka énergie directeur ale bisimila sɛbɛn minnu tun bɛ yen sa ni énergie yɛrɛ tun b'a fɛ olu baara dɔw ka kɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na ko belebeleba minnu bɛna se ka boloda joona énergie yɛrɛ fɛ yaasa ka se ka baaraw teliya da don o fana na a yera sa k'a fɔ ko min ye énergie ka courant feereli kɔni sɔngɔko bɛna yɛlɛma ka kɛ baarakɛdaw ni cakɛda belebelebaw la nka min ye dugudenw taw ye olu kɔni ka baara o sɔngɔ tɛna yɛlɛma énergie yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sa yaasa ka se ka nin baara in kɛ kuntilenna kura min b'a bolo ani baara kɛcogo ɲuman kura min b'a bolo k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye tarification kura k'o sigi sen kan cogo min na énergie maaw fana y'a yira fana k'a fɔ laɲini minnu kɔni kɛlen n'u fɛ nin waati na jamanakuntigi ale kɛlen don k'u senkɔrɔma don ani jamana ɲɛmaaw yaasa u ka laɲiniw olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na passation ko hukumu kɔnɔna na minisiriso min bɛ yen n'o ye seko ni dɔnko ye o minisiriso kɔnɔna na sa Mamu Dafe ale ye baara ta Andogoli Gindo a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ fo min ye maa fila in ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn sabula min ye Mamu Dafe ale ni Andogoli u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka da mun kan festival Sile Niger o ɲɛmaaba de ye Mamu ye Andogoli o tun ye a ka minisiri ye bi bi in na maa min nana bila Andogoli nɔ na sa maa dogolen tɛ a ko ko a bɛ Andogoli fo koyi nin magistrat ba in min ye faso kanu ka faso baara kɛ fo kana se minisiriya ma a ye waleya minnu kɛ olu kɔni caman bɛ bi o nɔ bɛna na to Dafe ko ale fana tɛna baara taabolo falen koyi nka kuntilenna telima minnu bɛ ni jamanakuntigi o laɲini ale fɛ a na baara kɛ ni olu ye joona min ye seko ni dɔnko maaw ye u ka bɔ yɔli la u ka bɔ kunfɛtaa la min ye seko ni dɔnko ye a ka don ba la sabula fɛn min bɛ don n'ale b'an bolo Dafe ka fɔ la sa ko o kɔni de ti ban an ka sanu bɛ ban an ka kɔɔri bɛ se ka ban mɛ an ka seko n'an ka dɔnko fo ka taa diɲɛ wuli k'o tɛna ban o tɔnɔ dunni tɛ se ka ban maa minnu b'o baara kɛ olu kan ka ta ka bila ɲɛfɛ sɔrɔ k'o lajɛ a ko la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko seko ni dɔnko bɛ se ka fɛn ɲɛ maa ye a bɛ se ka maa bɔ nɔgɔ la o kɔni misali ɲuman o y'ale Mamu Dafe yɛrɛ ka yɔrɔ ye a ko waati min na a bɛ minisiriso in ta a bɛ foli ni tanuni kɛ Andogoli Gindo ye yɛlɛmaba minnu kɛra minisiriso kɔnɔna na olu na sinsin baara minnu bɛ yen ni majɛ yer'u la olu nana latilen min ye Andogoli ye
a tɛna n'a to yen ten koyi kuma ni kuma u na ɲɔgɔn hakili la jigi yaasa ka se ka baaraw taacogo lajɛ ɲɔgɔn bolo a ko ale kɔni bɛna na i sen na butɔn kan butɔn min bɛna na seko ni dɔnko yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ yaasa ko bɛ se ka sinsin cogo min na an dogoli fana ye minisiriso sɛbɛn belebelebaw sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu ye jamanakuntigi kuntilakow ye jamanadenw kuntilennaw seko ni dɔnko tigilamaw yɛrɛ tun ye laɲiniba minnu kɛ o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɔra ka di ale ma dafe ale bɛ minisiriso in ta waati min secrétaire général t'a la han a secrétaire général wulila nin y'a kalo 4 ko mun i tɛ taa i ka taa ɲininkali kɛ yen dafe bɛna na segin fɛn bɛɛ lajɛlen de k'a ye n'an bɔra yen maliyɛn dɔ bɛ Dakar ka kɛ ni gouvernement sigili ye ale ko ko hakilina min bɛ ale la a y'a ka kibaruya bila ka na an ma Ibrahim ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen a ye gouvernement sigili ko kuma mɛn a ye min fɔ o la an ka jɛ an ka o lamɛn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Refle na ka kene so mo be ko basite ani fo ki barake no be la jele ko to la ka ni ala fe ala ka baran ala ka kenya tai ala ka ni sabati ala umara bi wasallim anya me ka ko gouvernement pro asira amed bawo ka nga jamana ahera mana ko mawo mabolo ala ko utila mo sabati ka jamana ngatani nga ame min fo min ka gɛlɛn fɔlɔ ne kɔni ka faamuyali la fɛn wɛrɛw bɛ minnu ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan a bɛ se ka kɛ mais hadamadenw bɛɛ n'i mago don i taara yɔrɔ la i ma taa yɔrɔ la maaw mago bɛ sɛbɛn na vraiment u k'a lajɛ jamana in u ka enroulement ko ninnu carte biométrique ye u ka fɛɛrɛ ɲini o la quoi maa minnu bɛ hali ni tagama t'u kɔnɔna la denw de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la u bɛ ka enrouler quoi vraiment an bɛ wagati min na technologie tile de bɛ yen quoi u k'a lajɛ komi yɔrɔ ko base de données bɛ sɔrɔ la vraiment u k'a lajɛ mɔgɔ ka se k'u ka papiye sɔrɔ quoi a bɛ ko nɔgɔya quoi sinon tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ caman mago salen don papiye ko in na dɛ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne ta bɛ n bolo ne ye biométrique kɛ n y'a sɔrɔ a bɛ n bolo a voilà carte na fana bɛ n bolo erreur tun bɛ n ka carte na n y'a corriger a mɛnna o ka taa san 5 ye bi i y'a faamuya mais mɔgɔ baden de bɛ yen an balimaw la tunga fɛ ne yɛrɛ bɛ ka kuma waati min na n bɛ Sénégal yan mɔgɔ baden de bɛ yan carte ko problème bɛ min na vraiment mɔgɔ baden de bɛ yan carte ko problème bɛ min na vraiment n b'a ɲini u fɛ u k'u ɲɛsin o ma pour que mɔgɔw bɛ se k'u ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na diɲɛlatigɛ la bi hadamaden ni sɛbɛn t'i la i ka foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ misali Sénégal yan nɔ hali ni ye pisi san k'a don téléphone kɔnɔ n'i ma identifier i tɛ se ka maa wele bon yarɔ mun nana n'o ye ni sɛbɛn fana t'i bolo a ka gɛlɛn i ka mɔgɔ ka pesi sɔrɔ ko a ka na fɛngɛ ta i tɔgɔ la farati b'o la quoi o y'a misali surumani ye quoi o diɲɛ ko bɛɛ y'emprunté ye bi vraiment n b'a ɲini u fɛ yɛrɛ de k'u ɲɛsin papiye ko ninnu ma quoi an balima ninnu bɛ tunga la farajɛlaw farafinna pour que bɛɛ ka se ka i ka taa ɲɛfɛ i ye lafiya la quoi ala ka ɲɛ k'a d'a ma merci o de kun don. ne Ibrahim ye ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen nin waati in na hakilina di gouvernement sigili la nka a ka jɔrɔ n'a ye i n'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan n'an ye kuma d'u ma nin tile 2 in na papiye ko kɔni o n'a ka degunba ye n'u dunbiya an b'a fɔ Montréal olu fana ye a yira k'a fɔ ko papiye ko ye ko gouvernement k'a ko lajɛ sabula a ma nɔgɔn an y'a fɔ a ɲɛna kunun ko parti politique mɔgɔ dɔw y'u hakilina di gouvernement ale sigili kan min ye faso ka cakɛda min bɛ yen n'o ye lesɔr ye ale ye kuma di u ma maa fɔlɔ min bɛ yen ni an y'o ka kuma sɔrɔ o ye Yunusu Sumare ye Yunusu Sumare ale bɛ CDM de kɔnɔna na CDM kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ wolomasiri tabaw olu dɛmɛ ni baara kɛ CDM ale ɲɛmaa secrétaire général de ye ale ye a ko ko général de division Ablaye Tali ka kɛ premier ministre ye k'o ye tare ye k'o bɛna na kɛ ɲɛta ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo ko ɲɛmaaw ye Ablaye sugandili min kɛ k'o bɛna na mankan caman bɔ jamana ale maraliko la sisan sa ko min ye jamana ka kelenya bɛɛ o ka sinsin premier ministre k'i ɲɛsin o ma ko min ye a baarakɛɲɔgɔnw ye ani a kɛrɛfɛmaaw a k'olu kɛ maa mafalenw ye maa minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ kungo ɲɛnabɔ jamanadenw sigilen don ka fɛn minnu kɔnɔ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen n'o ye IRD ye o ɲɛmaaba n'o ye Gwaɲɔn Kulubali ye lensɔr mɔgɔw u ye kuma di ale fana ma a ko ko nin waati in na
premier ministre min tara ko ale b'a ɲini a ka kɛ premier ministre min bɛ se ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko transition ye rectification kɛ ale tun bolo premier ministre min tun bɛ yen n'o ye Sogeli ye ale ni jamanakuntigi tun bɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko Sogeli ye maa min ka kegu politique la kosɛbɛ k'a kun kan ka kɛ maa ye maa min bɛ Asimi bilasira u ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ tun b'a fɔ cogo min na ko mɔnɔbɔdenw Guagnon y'a jira k'a fɔ ko nka ko min ye gouvernement ye k'olu nana min ye o ye k'a fɔ ko Kidali minɛna Tombouctou marabolo kɔnɔna fana na basigi bɛ ka na Mali yɔrɔ caman fɛ armée y'a se kɛ armée ye baara kɛ ko nka ko jɔn ko Ala ko Sogeli ma se ka olu politique mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka gɛrɛ fanga la Sogeli ma se ka baara kɛ baara min b'a to olu yɛrɛ tun bɛ laɲini minnu kɛ u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ dɛmɛbaa ye wolomasiri tabaw ma min ye furancɛla fanga ye ale kɔnɔna na Iba Ndiaye ale fana ye ministriya k'an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ adema o tɔnden o tutigɛbaa don Iba Ndiaye tɛ maa dogolen ye an ka jamana kɔnɔ bi anw yɛrɛ b'a wele ko ba an ka cɛkɔrɔba don a ko ni bɛn ni kelenya n'o sinsinna malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko foyi tɛ Mali sɔrɔ ko an k'an jija min ye nin waati in ye a ka kɛ waati yɛlɛma ye min bɛna na ni yɛlɛma ye jamana yɛrɛ taabolo la ani jamana ka baaraw kɛcogo la fasodenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ k'an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye laɲini min bɛ a kana na kɛ laɲini lankolonw ye ale ka haminako ye min ye maa 11 minnu minɛna n'o ye politique mɔgɔw ye u ka olu bila maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye politique bakun kan n'u minɛnen don k'olu bila fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen olu minɛnen don k'olu bila a ko ale bɛ min dɔn a ka cɛkɔrɔba filɛlan na o ye ni bɛn ni kelenya sinsira maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na fosi tɛ se ka Mali sɔrɔ Iba Ndiaye ale ye o dantigɛli kɛ maa 4nan min bɛ yen ni lesɔri ye kuma di o ma n'ale yɛrɛ ka kuma janyana ni bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Amadou Koita ye Amadou Koita ale ye PSC yelenkura o ɲɛmaa ye a ko a b'a ɲini premier ministre kura fɛ a k'a teliya joona ka élection k'o dati fɔ yaasa a bɛ se ka sigi cogo min na mara kɛcogo kɔrɔ la n'o ye ordre constitutionnel ye premier ministre Sogeli tagali ko ale tun bolo o tun bɛna kɛ waleya ye min ye jamana ɲɛmaaw u ka parti politique mɔgɔw wele ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw wele yaasa u k'u hakilina di ɲɔgɔn ma ka gouvernement sigi gouvernement min bɛɛ lajɛlen tun bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o kɔnɔ ko nka ko o ma ye a ko la ale yɛrɛ ma o de faamuya nin ko in na sabula ale bolo transition kan ka kɛ waati ye waati min bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka jamana baarabaw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan a ko nka ko min ye premier ministre kura sigili ye n'o ye général Ablaye ye k'olu fana ko u y'a mɛn u y'a ye ils prennent acte a ko équipe min bɛ yen n'o y'a ka gouvernement ye k'o bɛ baara min na k'u jija yaasa olu ka maa 11 min bɛ yen n'olu minɛnen don ni nin y'a kalo 5 ye olu ka se ka bila ko gouvernement fana k'a jija fana maa bɛ yen n'o minɛnen don ani maa fɛn fɛn bolilen don ka taa kɔ kan ko k'u bɛɛ lasegin ka na jamana in kɔnɔna na yaasa jamana bɛ se ka baara kɛ cogo min ko ale miirina ye min ye ko k'a fɔ ko général Ablaye bɛ se ko a tɛ se ko n'i kɔnna k'o fɔ sisan k'o ye fili ye ale bolo yala a kana fili u k'a to fɔlɔ a ka baara kɛ nka maa min don ale bolo a bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka jɛrɛ kɛ wa a bɛ se fana maliyɛnw ka u ka farali k'o dabila ko wa ko maa don ko ale ka bonyaba b'a yɔrɔ ko wa k'a bɛ parti politique mɔgɔw bonya cogo min na n'a tora o cogo la k'a bɛ se ka na ni maliyɛnw ka hɛrɛ ye a ko k'ale kɔni bɛ dugawu kɛ cɛ ni muso minnu bɛ yen n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ u ka se ka baara kɛ baara min b'a to jamana basigi bɛ na a kɔnɔna na min ye kuranko gɛlɛya o bɛ se ka ban jamana yɛrɛ sigilen don duloma minnu ka sɔrɔ ko ta nasara o bɛ se ka ban sɛgɛn o bɛ se ka ban cogo min k'a b'a ɲini gouvernement premier ministre fɛ ale min fana ye ministre de l'administration territoriale ye a k'i jija teliya la yaasa min ye kalata dɔgɔda bɛ se ka da cogo min yaasa an ka segin ordre constitutionnel la Amadou Koita ale ye nin de fɔ anw y'a fɔ a ɲɛna ko Sogeli nɔfɛmaw maa 11 n'o ye conseillers spéciaux ye olu bɔra u jɔyɔrɔ la 19 olu ye chargé de mission ye premier ministre kɔni ko sa ko olu ka taa baara wɛrɛ kɛ chrétiens olu bɛ labɛn na ka taa kita min ye église maaw ye u ka hiji bɛ kɛ kita san o san ɲinan ta bɛ daminɛ nin kalo in tile 28 ka taa fori kalo tile 30 o hukumu kɔnɔna na sa katikaw fɛ kunungo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taama ka taa nin kɛnɛ in kan sa n'o ye hiji kɛnɛ ye olu ye sira minɛ chrétiens denmisɛnninw caman nana nin kɛnɛ kan yaasa baara min bɛ taa kɛ nin waati na katikaw fɛ kitakaw fɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ye mɛsi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka sira don taamala ninnu kɔrɔ olu minnu bɛna tile 4 taama kɛ n'Ala sɔnna a ma sibiri nata in u yɛrɛ kan ka se kitakaw fɛ
tile 4 taama o kɔfɛ baaraw bɛ sɔrɔ ka daminɛ nka min ye kitakaw ye olu ye baara daminɛ a mɛnna koyi kabini kalo tile 23 olu yɛrɛ wulila k'u jɔ kati kita fan bɛɛ lajɛlen na église paroisse fɛn o fɛn ye batokɛyɔrɔ ye sa min ye u ka nin hiji 53nan in ye a labɛn baaraw bɛna sigi sen kan cogo min u ko sa ko baaraw kɔni bɛna kɛ novembre kalo tile 30 ka taa kun fori décembre kalo tile fɔlɔ la kitakaw fɛ yen denmisɛnninw ko olu jɔyɔrɔ malikurako la ko ɲinan ta bɛna tannikow la min ye u ka seko ni dɔnko tigilamaw ye n'o ye koraliw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛnɛ kan mɔmɔsenyari kura ka taa fara kerecɛn diinɛ maa mafalen fɛn fɛn bɛ yen maa minnu fana bɛ yen ni olu bɛ taa ale ni kita kɔnɔna yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn kɛ sabula hiji a makama ka bon kita bɛ minɛ ka fa de tewu maa tɛ hali senna yɔrɔ sɔrɔ minisiri min fana bɛ diinɛ ni bato kunna ale na ye kɛnɛ kan kɛba minnu ye taama daminɛ kunun o bɛ taa anw sɔrɔ yen denmisɛnninw don u galabu ka kɛnɛ u bɛ taa anw sɔrɔ yen sira in ka jan n tɛ taama ka di n yɛrɛ ye koyi nka n bɛ taama san nka olu ka nin taama in 182 kilomètres ala ka se n'u ɲuman ye bɔ sira surun t'a la dɛ a tɛ komi segu babila kɛnɛ ni ɲɔgɔnna i bɛ don bɔlɔngɔnɔninw fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ medini fɛ sonunkura sido sonunkura o tɛ sɔmɔnɔso bɔlɔbɔlɔw tɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ bamanankan na directement ala ka se n'u ɲuman ala ka bato minɛ sɔgɔma in na taa an b'o jɔ yan arajo minnu sɔgɔlen nana mali kɔnɔ ani mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn dugutigi seru sangare k'an b'a fo n'ale bamako coordinateur ka ɲɛmaa ye k'a sangare sori kɛmɛso an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye baye mairie district kɔnɔna na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maraka samake an ka cɛkɔrɔba don an ka imamu don an ka karamɔgɔ don an b'a fo sedu kurube jara ale fana y'an ka karamɔgɔ an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma sidi lamine n'o ye colonel sidi lamine ye ale bɛ ezo la segukaw fɛ yen boyina babi k'ale fo menaka monsieur le ministre Thierno Umar As Diallo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Ibrahim Tunkara Bimba Gawusu Traoré ale bɛ France an b'a fana fo Sori Sako ale bɛ Canada Isa Konate bɛ États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston min ye Jaba kɛba ni Jaba ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na Pati Sagana n'a ye ɲɔgɔn e kɔni b'a dɔn nɔnɔko kɔni 11h réglé sa o fulamuso kelen min bɛ yen ni nɔnɔfilen b'a bolo ale don dɛ aw kɔni ye sinisire minɛnw ni nɔnɔmugu minɛnw ni ndasidɔ dibidɔrɔ minɛnw ye ale kɔni wɛrɛ de b'ale bolo misi bɛ bi minɛ k'a bisi sɔgɔma aw n'ale tɛ kelen dɛ an b'a fo ka min ye colonel Asa Bajalo Touré k'a fana fo Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Bayi Jakite ye k'an b'a fo monsieur le maire ka Ablaye Ɲagate fo Faransiskaw fɛ Madina Jara Atlanta États-Unis a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye an b'a fana fo ya douane-cour kɔnɔna na douane-cour kɔnɔna na fana an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn min ye Raphaël Mungoro ye k'ale fo bureau des enquêtes la colonel Abdramane Jakite k'a fana fo u ka ɲɛmaaba n'o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes ɲɛma douane-cour la yan an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn inspecteur do k'a Konate Kɔlɔnjɛbaka do k'an ka foli bɛ s'a ma an tɛ ɲinɛ Ibrahima Sako ka wɔlɔfɔw fɛ Papisi Diallo Amadou Gassama an b'a fɔ domaine cour kɔnɔna na ka jango b'a fɔ Bako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye INPS la sa an bɛ Modibo Daɲɔ fo INPS ressources humaines na Tata fo fana ale ye chef d'agence ye commune 6 kɔnɔna na Mohamed Traoré k'a fana fo Kekuta an b'ale fana fo douane na ale bɛ Kucalakaw fɛ yen Mamadi Tunkara a kɛra juge ye Kucala sisan substitut banna a yɛrɛ kɛra tribunal ɲɛmaa de ye sisan an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a ye substitut kɛ yan commune 4 la Touré ka équipe la an terikɛ n'o ye procureur Touré an b'a fo ka procureur Touré yɛrɛ n'a ka baarakɛlaw n'a ka secrétaire bɛɛ lajɛlen fo Keba min ni ci Touré ma han e tɛ taa mandat tɛ yen sisan sa ou bien k'i ci Dagabana Ablaye de Adama de ma e tɛ taa Amara ye dun k'u bɛ fɛ ka baro de k'aw fɛ sa u ka t'u ka yɔrɔ la aw bɛ to yan ayiwa a bɛ magistrat bɛɛ fo min ye Musa Gino ye ale ye substitut ye commune 1 na an b'a fo min ye Adimodi Sali ye an b'a fana fo a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an kɔrɔkɛbaw n'u bɛ CNT la n'o ye Nanaka